Wa. Wa de woro. Ne dum ga me fe ndega kuma ne fe. Ibo re wala ka dum ga ibo ko nyumante o. Ora to itiga kuma ne fe. Na fura die ma don woro ni e bora sogoma. Fo shu e to du gono. E re ni ala na kira chene nyuma e dutigi la. Na fura ko be ka on na du kono yano ali ite sigi dado akola kibala kali. Alan ite yengala iga sogono. O ma sogono ne mbe kinia. Dare amiga mune kelenge la du ngona li te sega sigire. Dutigi re yoyo e be bola ngono. Iti bulde kuna mana na ka sabalite. Ah? Nani ere do ko pa. Ayi kana fuki bene tigezu ya. E mo go mune la. Wal ma mune be. Ne mo go te fuila ne be fega igi sigi ka dimba ne mo go. Sa ne te sigi so no ba. Ne be ta bararo de la. Ni bora bora me na du kono e mo go mu were la. Ane fuyege. E be ne nouvelle age me kala ma so ngone ano. Ah, il a sira ere te na libli. Me so ko ne ba fo mo go fu. O ma mu ngera. Poupée. Ne t'a do e mo go be ni. Imam famo. E te dumuni kya. Ni tiga na songo dima. Ne na gunte dumuni we. Ni dumuni ko ro dumuni me ne fa fewu. Ne ma na dumuni kama. Wa iga ne balo fena o jago yari. Poupée. Désormais kana ni kuma sugu mu fone ne ka kuma fama. Inga kuma famuwa. Ne te duso. Même keso. Ha? Donc egi sigi angoro. Na fatola. Ntese. Minga gelem gora baro la nana so. Na so nte do wera de bisiga fe wora fo. Kana na ne kulo toro ni kuma sugu nu ne. Yenga kuma famuwa. Akaita ne afam. Afam ya. Mi ka di oke. Yenga kuma famuwa. Ore ko bi gono. Fefen ka di. Ore ko bi gono. Niye ka fo mu kadne ne go kere. Sigi ba so ore ko bi gono. Mu ko bi gono ge. Al sei ba fo. Ida masak ma mal sa me ba fo ni dali mala. Wallahi ala e ba fo. Ni kuma ti da. Afone ne president ne tabara orola. Ya famo. Ni ga ka da en fana. Akade chugo akete. Mesina de côté. Na fura ko e dutigi. E rete foi kala me ka dudon kibaru ala. E be mun kalama e denga diena tige. E sinali be mun kalama la. Ibe botogo mun tom kadi, ibe dotogo mun kadi. Al dobe na kana ne ni de fra. Wallahi ala funu e mo wore ka ko intervention ga sunu e sinalité. Togo de ba na do ka me sogono. Mo ga bunya tanga mo ga karama tanga. O ma mungera. Furu fora ni de fora. Diye ke me kene tiga furu kono bile sinali. Bashia boro fasisa. Poupée. Ne kulobi la kuy. À partir d'aujourd'hui. Kana na me la joli mana kuma na tuni ya fama. Ni ala bay. Ni ado pere. Me egata. Dete foi fie wallahi egata. Poupée. Niado. Ne be ka communiquer ti siga ko. Ne tare nga duye. Il faut d'abord abou. Aïe là. Il y a fama. Niado ti siga supporter. Iga bagajuta. Iga taofe. Allah. Ina kuma fama. Ne ni do amena ko sinali. Ne yado. Iga muno faranunga. Iga ta ni ti siga supporter ga muno faranunga. Ayi, o rasuna e fafe. E ma fo ko ne kata. O ba ko sultani. Nana ni so. E flegi si iga la. Nana ni so ra wa. Kuma kana ile ntaka kuma fama. Ya kana ile ntaka ya fama. Ne kila san ko imba na ka. Nana ni so ra ne. Atela. Come. Ah. O fa sultani. Sote mo ngolo ge. Ko fori. Sinal ega ne ge go wu. Ega mo no te. Ega ne ge go wu. Ega mo no te kata. Nana ni ya tunne. Uncle, John e be an dalene. Poupée.
Anti Poupée. Somɔgɔw Baasi t'i la kɔni. ni baasi bɛ na kɛ n kun tɛ bɔ k'an jɔ tantɔ ɲɛkɔrɔ ne ko Fatimu e ye mun hypocrite sugu de dɛ adamaden bɛ se ka kɛ tan donc sisan ni ne y'a faamu komi ka segin ka ni i fa fɛ yen e taara ka t'o nɛnɛ donc sisan i bɛna ne fɛnɛ bila i ye ne fɛnɛ bila ka na anw fɛ yen ne fɛnɛ ka na nɛnɛ san ni minnu o tɛ yan i kɔni ɲɛ bɛ na alihamudulila e kɔni ɲɛ bɛ na depuis nana ɲɛ bɛ na n'i y'i bolo k'i bɛna ne jugu sago dennama de sɔrɔ k'i bɛna ne nanɔgɔnɛni de sɔrɔ yan nɔ k'i bɛ taa ka t'o ɲɛfɔ i kɔrɔkɛ n'i taara i bɛ taa ɲɛfɔ parce que ne bɛ na u ye nafigiya de ka n'a lajɛ an ka du bɛ cogo min na o tɛ yan bon filɛ nin baasi foyi tɛ nin na. Poupée i ta bɛɛ ye tiɲɛ ye nka ne mana nin si de kama ne nana de i ka se k'i ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan an ka taa so. Est-ce que e kunkolo bɛ yen e bɛ ka kuma fɔ i tulo b'a la kɔni n'i ye e kɔrɔkɛ ɲininka e kɔrɔkɛ b'a fɔ ko n'ale tɛ ko ne tɛ cɛ wɛrɛ sɔrɔ depuis a ma ne ta cɛ badenba de tun bɛ ne nɔfɛ boliboli la wa hali sisan nalen olu kelen de fana bɛ boliboli la i kɔrɔkɛ do i kɔrɔkɛ tɛ ne bɛ cɛ sɔrɔ wa i bɛ taa i bɛ t'o fɔ a ye depuis ala ka diɲɛ da ni zan tɛ kɛ Paul de don i y'a mɛn ne b'a dɔn i dusu bɔlen de kun nka e delila yɛrɛ de i t'i miiri aw den na furusa bɛnnen don cɛ la ni muso ye dɛ e ŋa e exemple de ka yira ne ko e bɛ ka nin min kɛ nin e bɛna se ka mun de yira tɔ la sini nataw la e t'a kalama ko ni muso furu sara k'a bɛ denmuso ka furuko gɛlɛya i tɛna n ka tiɲɛ f'i ye a furula o a ma furu o ye aw de kun ye i y'a mɛn e de n'i kɔrɔkɛ jamu b'a la ne jamu t'a la wa i k'a to ne ka lafiya n'a sɔrɔ a b'i kun na k'i bɛna na nin kuma ni ninnu fɔ ko ka ne hinɛ de don ne dusukun na yasa ne ka segin i kɔrɔkɛ ma o banna de pewu ne ye kɔrɔkɛ fo lahara Poupée o tɛ kulonkɛ la ne su de bɛ don a ka du in da fɛ ɲɛnama tɛ n y'aw bila de. Poupée e delila n'i deli ala ni kira kama halisa i réfléchis mɔgɔ tɛ dusu bila hakili ɲɛ dɛ i tɛ sabali i tilala i bɛ se ka bɔ an ka so a Fatimu i bɛ se ka taa ka bɔ an ka so a parce que ne b'a dɔn ni ne tɛ i kɔrɔkɛ bɛ sa cɛ ganaya la a tɛ muso wɛrɛ sɔrɔ o de tɛ i b'a fɔ k'i b'i profiter ko kana k'i bɛna ne deli ka segin i bɛ se ka taa ka so a donc ne t'a kana awɔ i kungo de ka taa bɛ ni y'i sen yan nɔ bilayi i b'a fɔ k'a ma bɛn n'i y'i sen an ka so yan bilen. min bɛ ɲini muso fɛ o ye sabali dɔrɔn de ye i t'i miiri den na. Fatimu e bɛ ka denko kuma de fɔ ne ɲɛna ne ko yanni e ka n'a fɔ k'e bɛ nin i miiri an ka vie la yan ne ko problème bɛ e ni Umaru da la e tɛ se k'o gérer dɛ alihamudulila i yɛrɛ bɔra sisan ka denko kuma min fɔ ne ye n diya o musomanin kelen bɛ ne ni e kɔrɔkɛ cɛ alihamudulila rabbil alamina o bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ ne mais e dun e y'a ta yɛrɛ kuma tɛ k'a tiɲɛ kuma kɛ n'o problème wulilen bɛ e da la aw ka du kɔnɔ i t'a ɲini k'o ko dilan aw ka so i k'i ta bɔ ne la i ka ne ka denko kuma bila ka b'i da kɔnɔ. Sabali ko ye jɔnni i bɛ bi dɔn nka i tɛ sini dɔn dɛ. O bɛɛ ye kungo de n'o bɛɛ y'i kungo de foyi tɛ se ne ma n'o de f'i ye i ka nin maɲumanko kan i ka nin wajulu n tɛ i ka taa fɔ yɔrɔ la a tɛ fɔ yan ne ko e ye hadamaden qualité jumɛn de dɛ ne b'a la ka nin bɛɛ burujali da i kan i tɛ ka dimi e mɛ ye sankɛrɛ ye sa i t'a lajɛ i ka dusu hali ni m'i diya i ka bɔ i yɛrɛ bɛ ka taa mɔgɔ bɛ se ka kɛ tan Umaru jɔra k'a kɔsɛŋɛ k'e tan parce que i salen don i b'a fɔ ko dingɛ kɔnɔ mɔgɔ ɲaama i ka taa i ka bɔ ɲɔgɔn joona n tɛ mankan fɛ yanni fɛn man di min ye yanni o ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ kɔnɔ an kana na kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye yɛrɛ ɲaama i ka taa i ka bɔ yan. Ne b'a dɔn i diminen don nin wagati in na nka ne bɛ taa ka na. I bolo bɔ ne na mɔgɔ tɛ na k'i bɛna yɛlɛ n'an fɛ yen nɔ taa i ka bɔ yan nɔ. I ye réfléchi ya mɛn n bɛ taa ka na. Mɔgɔ ta tiɲɛ mɔgɔ halakilen fɛn sugu dɔ bali a t'aw la fo dangaden bɛna taa sigi aw kun tuguni ko furu dɛ a b'o tigi de la. Oui. Donc ça va? Comment tu vas? Alhamdulillah. Kan dɔ bɛ yen. Ne yɛrɛ kun mago bɛ la. Ahan. N bɛ ka kuma. Poupée,
Kɔrɔ a bɛ wagati bɔ sa de ta n'a ma fɛɛrɛ ka taa nɔfɛ a ma ɲi dɛ. N ye nin faamu sisan a bɛ wagati min bɔ Pupe taara e b'a ta kun kan e de nana n'a ye yan n dɔgɔ i b'a dɔn ne bɛ ka min faamu kabi e ye muso furu a bɛ hakili la kɛ e ni ne kɛra filan ye ne t'i ka bila koroyara i ka kuma faamu wa i ka kuma faamu wa nin ka k'a da ye kana na ɲininka puruko kuma na i y'a faamu komi ko sunta mɔtɔrɔ tantɔ su kɔrɔ kuma bɛ ka ne filan dayɔrɔ ma ko t'a la dɛ n'u bɛ kuma ka na n dala minɛ e de bɛ wuli n y'a faamu sisan Sinaji i tɛ dɔn ka cɛ fiyɛ na Pupe ma di kelen ma koyi Pupe dira anw de ma est-ce que i bɛ ka faamu wa ni e kelen bɛ taa Pupe min fɛ ko k'a di ma n tɛ di ma koyi a kalifara n'a de donc ne tɛ se k'an sigi k'o ko lajɛ k'e y'o gɛn ten tɔ ka taa k'an sigi k'o layɛ ko n tɛ ko est-ce que i y'a faamu layi layi dɔ wa han ne yɛrɛ de don e yɛrɛ de don ne yɛrɛ de don bien sisan i kɔgɔla sisan i kɔgɔla o tɛ yan parce que i ye musonin furu i bolo ko i ni ne kɛra filan ye Sinaji e bɔra la ka ne to a la ne o bɛɛ tiɲɛ sa yɔrɔ nka ne kɔ i donna mɛ sa ne kɔrɔ nin ye o ye tiɲɛ nka o tɛ ne bali ka tiɲɛ fiyɛ na dɛ e bɛ ka tiɲɛ de fɔ ne yan cɛ bɛ e ni ne ɲɔgɔn cɛ i bɛ sira jugu de kan bɔn i ju ta ka bɔ yan i ju ta ka bɔ n ka da la nin ka k'a da ye n'i ka bɔ yan yan bila ne yɛrɛ bolo k'i change la cɛ e ma change halisa bila ko de don nin ka k'a da ye dɛ Mama, ake ala ni kira kama i ka segin so e mama o ka di ne sa ne buramuso e fa ye ne gɛn cogo min na a don n'a kun kɛra e ɲɛna e bɛ ne sɔn k'i fa haramuya ne fa ye ne gɛn de i b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ mɔgɔ min na a ye ne gɛn i b'a fɔ ko wulu e bɛ fɛ ne ka segin o tigi ka du kɔnɔ k'a sɔrɔ ko foyi foyi ma ɲɛnabɔ o ko la o bɛ kɛ cogo di ne buramuso Mama e tɛ ka taa papa kama ne bɛ ka taa ne de kama mama ne lajɛ se ka segin sisan mama i ɲɛnafin ba de bɛ ne la walayi e ka ne lajɛ ha ne ɲɛ bɛ e la sa sira n'a y'a sɔrɔ ko e fa tun y'a miiri ko ni ne bɔra ko e bɛna degun ni tɔɔrɔ min sɔrɔ a tun tɛ ne gɛn o problème yɛrɛ ye min ye e fa tɛ ka miiri e ni ne fila si la imagine n'a bɔra sɔgɔma fo su hali kɔsɛbɛ e ka bana min kɛra a bɔra a kalama ne ma a boliboli n'a fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ a mana sɔrɔ sufɛ dɔrɔn e dalen don sɔgɔma fana a taara baara yɔrɔ tɛ vivre o ye mun dutigi qualité ye mama papa ta in bɛɛ to yen nɔ ala da ni terimuso bɛ taa min kɛ so kɔnɔna la u bɛ ne ba ɲininkali kɛ ne bɛ nkalon de tigɛ ko ne ba voyagelen don ni dɔ nana bɔ a kalama sisan ko ja ko ne ba gɛnnen don ko ye nin dɔ mana kɛlɛ kare kɔnɔ u tɛna fɔ ko nin den yɛrɛ ko nin ba gɛnnen don la ha mama i bɛ tiɲɛ dɔn e fa yɛrɛ de ka ko man di ne ye bilen walayi Batuma ne yɛrɛ de nin tɛ e fa fɛ bilen walayi n tɛ fɛ ka segin du in yɛrɛ de kɔnɔ bilen n tɛ layi na yan mun bɛ tuguni wa e bila koro in e bolo ko mun de don han e bɛna ne ɲininka k'u ka ko la kun min na pour quelle raison e de y'a fura walima e de y'a furu ka ca Pupe ma di ne kelen ma a dira anw bɛɛ de ma e de b'a balo wa han e de bɛ Pupe balo wa e de bɛ ne denw balo wa e de bɛ nasɔngɔ bɔ wa i bila koro in sisan i ka kurusi fa sisan i bɛna ne de ɲininka wa n kɔrɔ Pupe tɛ se ka taa tan tɔ fo Pupe ka segin ka na sabula i y'a gɛn ne bolo changer la layi o bɛ e ni ne cɛ wa finally ne ma ta dabɔ kuma jugu kama ayi i y'a dabɔ o kama a tɛ ne tun m'a dabɔ kuma jugu kama e tun tɛ bɔ i yɛrɛ la ka na ne ka da kɔkɔ k'i bɛna ne ɲininka k'u ko kuma ko pourquoi ne ye Pupe gɛn o bɛɛ tiɲɛ sa nka ne bɛ k'a fiyɛ ne ma ta dabɔ ko jugu kama ne y'a dabɔ dɔrɔn de an ka bɛn i ni muso ka se ka sigi bɛn e bɛ bɛn ɲininka fɔ denw b'aw cɛ e bɛ bɛn dɔn wa den man cɛ e de y'a bange wa e den de don wa n kɔrɔ ne ɲɛ b'a la e tɛ fɛ ka ko in faamu donc a to ne ka taa ne mɔgɔ foyi tɛ mankan de la sisan est-ce que i tulo b'a la ne bɛ k'a yɛrɛ de ɲini e bɛ k'i yɛrɛ ɲini walayi ne bɛ k'a yɛrɛ ɲini e bɛ k'i yɛrɛ ɲini kosɛbɛ bon n'i bɛ k'i yɛrɛ ɲini nka k'a da yen kana na Pupe kuma fɔ n y'a faamu
Sinon i hakili tɛ fɛn fɛn la a bɛ bɔ a la bilakoro fara 3 e kɛlen ka muso furu e b'a se k'i b'i kɔkɔda ne kɔ la han mère de waye i dan ye filɛli de koyi i dan ye filɛli tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ i bolo changer la ma bɔ n cogo kɔrɔ la koyi kana oser dɔrɔn sinon min ɲin kari yan bilakoro ye i ka so ye cogo min na dɛ a bila i kunna fɛnɛ ko yan fɛnɛ i ka so de ten tɔ wagati o wagati i ja i bɛ se ka na problème fosi t'a la mɔgɔ si tɛ se k'i bali yan donni na. Mama ne b'a dɔn mɔgɔ tɛ se ka ne balo mais a ka di de e ni papa yɛrɛ de ye aw mɔgɔ fila ka kɛ ne kɛrɛfɛ o dɔrɔn de ka di ne ye ne b'o dɔrɔn de ɲini Ala fɛ ne bɛ deli sa mama sigi so sa mama mama ne lajɛ sa i bɛ mun kɛ nin kasi ni nin maɲumako ye kɛ n'i bɛ fɛ ne ka segin ka taa so i bɛ taa sisan i bɛ taa f'i fari ɲɛna k'a ka na ne nɔfɛ ou bien a ka mɔgɔ bila ka na nɔfɛ sinon n'o tɛ ne bɛ taa n yɛrɛ ma ten tɔ dɛ cɛ k'i gɛn ta i ko wuli i ka tila k'i ka minɛn cɛ ka segin o cɛ kelen fɛ a tɛ valeur don i la dɛ n b'o kelen f'i ɲɛna. mama o dɔrɔn de don wa i kɛ pewu papa ta kɔni o ɲɛnabɔlen don yɛrɛ ni Ala sɔnna ma e bɛ sigi so ne yɛrɛ ko ten tɔ. I ye dumuni kɛ. awɔ ne ye dumuni kɛ. est-ce que i bɛ ka taa école la sisan régulièrement ma. mama ne bɛ taa kɛ e bɛ fɛn min fɛ ne bɛ taa école la dɛ. fo k'i fari bɛɛ bɔ i la i tɛ hami dabila k'i ka kalan kɛ. a bɛɛ tɛ e de ya e bɛ so wa. i kɛ pewu na dumuni dɔ k'i ko i b'o dun ya mɛn ne ka sira. Amkli. Bon kile. Nkoro. Oui. Somɔgɔ. Alhamdulillah. Baasi tɛ yen kɔni. Mala ta ni yɛrɛ de. Baasi foyi tɛ yen. Ala kana baasi kɛ. Hali bi Ala k'an ɲɛmɛ ɲɔgɔn na. Amina. Ala ka sini kɛnɛya. Amina. Ala ka balimaya to. Amina yɛrɛ. Ala ka dugawu minɛ. Ami. Ala k'an ɲɛmɛ o. Ami. Nkoro e ni ne kan ka kuma o. Mun bɛ yen? Mina, ni shaitan. Shaitan. Nah. Dodi. Nkoro. Pube ka kori. O de ye nakun ye. E sɔnna cogo di pube ka taa u ka so? Ko mana gɛlɛya cogo cogo mɔgɔ ni furumuso cɛ e mana tɛ k'a gɛn nin cogo in na dɛ ne bolo ko ne nali min kɛra yan nɔ e y'a ɲini cogo sugu bɛɛ la ne ka se ka taa munna e sɔnna o problème kelen k'e fɛnɛ sɔrɔ tiɲɛna i ka nin ma diya ne ye dɛ wa ne bɛ fɛ cogo sugu bɛɛ la pour que ka na du kɔnɔ den minnu bɛ yan nɔ o bɛna kɛ cogo di sisan e yɛrɛ dun e tɛ sigi Majani re. Fatim. Ni ga korofo no. Abenama komi amabema. Kadaka mena kuma do fini. Wa mimi nyanya jamandora. Muso kurugini. Muso furukun ye mun ye wa e k'i occupé a cɛ la kɛ a n'a ka denmisɛnninw na ani sokɔnɔna yɛrɛ. N'o tɛ furu min na dɛ. E tɛ sɔn k'a fɔ ko bube kɔni t'o kɛ. Ne ye ɲininka dɛ n'o tɛ furu min na dɔn. N kɔrɔ a fana kɔni ma se gɛnni ma dɛ a b'a ɲini ne k'a labɛn. Jɔn de ye dutigi ye du kɔnɔ jɔn de ye dutigi ye. E kɛ. Ne de bɛ dutigiya. Furu mana kɛ cogo o cogo cɛ de ye dutigi ye nka ni muso ko k'a bɛ dutigiya yɔrɔ jouer i kan ka mun kɛ. N kɔrɔ de ne ye ka nin bɛɛ faamu koyi nka nin si tɛ gɛnni kun bɔ de. A tɛ komi ne ye poupée gɛnw tagali kun ka d'a ye
ma fama n'o tɛ a ma se nin si ma i ye nin mɛn ko n tɛ sigi ne bɛ bɔ dɛ ne ma bɔ ka taa ɲɛɲini olu bɛ bɔ cogo di an denw b'a kɛ cogo di an ka musokɔrɔbaw b'a kɛ cogo di a n'an balimaw n'a fɔra ne bɛ bɔ ne bɛ taa baarayɔrɔ la ne bɛ taa tile bɛɛ kɛ ka tila ka segin ka na du kɔnɔ n ko n bɛna hakili lafiya ale bɛna du kɛ ja dɛmɛ ye ne bolo o fana ma fɔ dɛ nka baasi tɛ n'i ka kɔrɔfɔ faamu ni ala sɔnna n bɛ hakili munumunu dɔɔnin ko k'i hakili munumunu wa awɔ mais n tɛ se ka e b'a fɛ ne ka mun kɛ sisan ne mana hakili munumunu kama dɛ ne bɛ fɛ i ka mɔgɔ bila ka taa nɔfɛ de kama n'a bɛ se ka ɲɛnabɔ so kɔnɔ yan nɔ a ka ɲɛnabɔ so kɔnɔ yan mais nin cogo in na a tɛ kɛ tan tɔ dɛ ayi ne mana hakili sigi ko kama dɛ Fatim n t'a fɛ ka min fɔ a tɛ nin fɔ n k'o fɔ quoi sans te mentir nkalontigɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ a la ne ye n ka décision ta ka ban ne tɛ poupée ko yɛrɛ da bilen wa n bɛ muso kura ko la ko jumɛn poupée ko ne t'a kun n'a ɲɛɲɛ si la n y'a bannen nin pewu pewu walayi n kɔrɔ y'i da sago ye walayi i bɛ poupée ko la bi i b'a la sini awɔ ko muso filanan wa awɔ o tɛ don yan a tant que poupée mana du in kɔnɔ yan nɔ ne ma f'i ka muso filanan tɛ don dɛ nka tant que poupée ma don du in kɔnɔ walayi tɛ muso wɛrɛ ta yan nɔ e ɲinɛna n wari ye ne gɛn don min na ka na yan nɔ e taara mun na yen nɔ e taara min fɔ yen nɔ dun ni poupée balimaw fana y'o ɲɔgɔnna kɛ dun i t'i miiri o yɔrɔ fana na a tɛ kɛ dɛ Fatim ne tɛna nin nɛgɛrɛ ne ye kuma min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan poupée nin poupée taalen nin wa ne ka décision a tɛ wuli dɛ ne ye faamu nin wagati in na e dusu bɔlen de don nka n bɛ min f'i ye dusu mana bɔ cogo o cogo kana dusu bila hakili ye i y'a faamu wa ne n'o mari ka ko la e ye wuli ka jɔn minnu kɛ o ko la e k'a bila e kunna ni poupée taar'u ka so nin cogo in na poupée balimaw fana bɛna kɛ cogo di Fatim e ma fɛn kɛ Umar la koyi wa e maralen don poupée maralen tɛ bi a maralen tɛ sini poupée ye mɔgɔ marabali de kana n'a ka ko wɛrɛ kana n'a da kana n'a san ɲɔgɔn ma quoi i y'a faamu wa o n'a ta o ta kɛ an tɛna to yen nɔ ko parce que k'an ma mara k'a bɛ t'u ka so yen nɔ o tɛ ɲɛ o mais ne ye nin bɛɛ faamu ne b'a dɔn e dusu bɔlen de don nin wagati in na ne bɛ taa fɔlɔ nka i k'a bila i kunna ko n bɛ segin ka na dɛ baasi tɛ ne bɛ na awɔ ka seli ɲuman ye amina Papa, depuis wagati jan ne bɛ ka ko dɔ lakɔlɔsi ma ne diya dɛ depuis mama taara e b'i yɛrɛ sɛgɛn ka taga mama nɔfɛ yɛrɛ papa ne tɛ ka nin faamu dɛ e b'a fɛ ka taa dɛ ayi Batoma e nana i sigi e ye ne fɔ wa sani i ka jɔ kabi mama taara dɛ ne tɛ ka nin faamu e b'a fɛ ne ka mun de kɛ n'a taara a taara kɛ a ma ban mun wɛrɛ bɛ yen papa a ka di ne ye e ni mama fila bɛɛ de ka to ne kɛrɛfɛ o de ka di e ya o de ka di ne ye e mago tɛ baara de la awɔ e mago tɛ baara de la awɔ i kɛ pewu komi n yɛrɛ kan ka muso kura furu i bɛna ba kura sɔrɔ papa ko muso kura wa ne tɛ ba kura ko la dɛ ne ko mama de ne ko ne bɛ n ba de fɛ ne tɛ ba kura ko la e ni mama bɛ kɛlɛ kɔrɔlenw a bɛ fɔ ka bɛn ko lɔ est-ce que o sera gɛrɛ ma e yɛrɛ b'a dɔn den musomannin tɛ se ka ɲɛ a ba kɔ i bɛ ka dan sago dɛ
Son tɛ fa denkɛ minnu ma ne ye falideni ye boci o boci la a y'a ba de la jagoya b'i nɔrɔ ba la kɛ n'i ba nali n'o de ka di ye n'o de nɛgɛ b'i la wuli ka taa nɔfɛ sinon a sen tɛ don ne ka du kɔnɔ i ka kuma faamu wa. Papa mi deli sa mi deli yɛrɛ de ne filɛ nin yɔrɔ min na bago de bɛ ne na ne ba ɲɛna fiɲɛ yɛrɛ de bɛ na. wuli ka taa kɛ i ka minɛnw tɛ ka taa fɛ yen walima e mago bɛ mun wɛrɛ la. ne mago bɛ n ba de la. e mago bɛ ba de la wuli ka bɔ yan wuli ka bɔ yan wuli ka yan bila. ba taara mɔgɔ maa siri tigɛlen e mago bɛ ba la. ke mana ko yɛrɛ yan i filɛ non nin ka k'a dan ye dɛ i ka kuma faamu wa. na i da don ne n'i ba ka ko la i si nin ka kɛnɛ mana mɔgɔ bilalen filɛ nin ye jogo fɛn fɛn bɛ nin na dɛ a ba fana jogo bɛ ta nin i tɛ k'i ba jogo ta n y'a ja i ba la n t'a ja e la dɛ. an tilen kɔrɔ. Asegu kan mɛbe kan fo tiba kan kabini basi tɛ nɔ ala kana basi kɛ ala kan ka laɲini bɛɛ lajɛlen sabati ala ka hɛrɛ kan ala ka lafiya d'an ma amina su ni yɛrɛ la bon komi an ka baara jiginna joona bi ok n y'a faamu wala n kɔrɔ ne ko Fatimu kɔrɔkɛ n'a muso ka kɛlɛ a ko bɛ cogo di de dɛ a ko bɛ cogo di wa n bɛ mun f'i ɲɛna Basegu a ko ma ɲɛnabɔ fɔlɔ dɛ ɲɛ foyi de ma sɔrɔ a la. ɲɛ foyi ma sɔrɔ a la Fatimu kɔrɔkɛ yɛrɛ muso y'a ka minɛ ta ka taga so. o gɛlɛyara dɛ donc a ka minɛn yɛrɛ tɛ ka taa fɔ so. n kɔrɔ i fɛnɛ i k'i jija pour que ninnu bɛ se ka sigi ɲɔgɔn ma cogo min na i b'a dɔn e ka ko in na i ka kɛlɛ in na Fatimu kɔrɔkɛ a ko sugu bɛɛ kɛ walasa i ni muso bɛ se ka sigi ɲɔgɔn ma cogo min i fana bɛna mun f'i ye halisa i cɛsiri i k'i jija walasa muso ka segin a ma. n bɛ cɛsiri la o n bɛ cɛsiri la nka e yɛrɛ b'a kalama san furu ninnu filɛ a ma nɔgɔn ni fɛn kɛra aw fila bɛ kama kɔrɔ dɔrɔn ko in a ma nɔgɔn surtout sitanɛ ni sitanɛ donna ɲɔgɔn sira la ka ban kɔni o ko kɔni fo ni ala farala aw kan nka furu kɔni na kɔni fo dɔ de y'a kɛ sabaga ye k'a dɔ lamɛn mais aw fila ni n'aw fila bɛɛ yɛrɛ kuma yɛrɛ a ma nɔgɔn an bɛ dugawu de kɛ sa ko in ala ka ban pewu ala ka jisuma k'a fɔ nba ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen amina rabi awɔ n bɛna ci la problème t'a la k'an bɛ sɔn awɔ. Batoma. Mun kɛra? E bɛ mun kasi de? Tanti, papa ni mama de bɛ kɛlɛ la. Papa de filɛ ka mama gɛn k'a kana se a ka so. Ne ye diɲɛlatigɛ ko sugu bɛɛ kɛ pour que papa bɛ sɔn ka sɔn ne ka kuma ma. A ma sɔn diɲɛ kɔnɔ. E yɛrɛ bɛ ne ni n ba cɛ la dɔn an bɛ cogo min na. Ni papa tɛ yan nɔ ne ni mama de bɛ to bololangara ni baro misɛnninw na. Mama ne filɛ nin yɔrɔ min na mama ɲɛnafin yɛrɛ yɛrɛ de bɛ ne la. N tɔra min na diɲɛlatigɛ ko o ko kɛ. Ne tanti ni ma ne dɛmɛ ne kɔni ne ye diɲɛlatigɛ ko bɛɛ de kɛ pour que papa bɛ sɔn ka sɔn ne ka kuma ma mais a ma sɔn se tɛ ne ye bilen dabali tɛ ne ye ne t'a dɔn n bɛna kuma o kuma de fɔ pour que papa bɛ sɔn ne ka kuma ma ne kɔni jigi yɛrɛ tanti n'i deli yɛrɛ de. Tiɲɛna a bɛ kasi kun bɔ a ka di den musomannin bɛɛ ye i ka k'i ba kɛrɛfɛ sɔnni furu n'i ka kuma faamu
tiɲɛna ne yɛrɛ k'i ye nin état in na ani fɛn bɛɛ ka kan ne ma nka n'Ala sɔnna ma i ba bɛ na i da de y'a mɛn n bɛna kuma i fa fɛ hali n'a ne yɛrɛ ma sɔn ne bɛ wuli ka k'i ba nɔfɛ kana kasi y'a mɛn. ɲaamu tanti ni dili bɛ ko sugu bɛɛ de kɛ pour que ne ba furu kana sa cogo min na. n'Ala sɔnna ma i ba furu tɛ sa a tant que ka ne balolen to du kɔnɔ i ba furu tɛ sa fo n'a sɔrɔ i fa balimamuso tɛ ne ye i fa bi a bɔra. awɔ problème t'a la wuli ka taa sɔrɔ. hali denmisɛnnin fitinin o bɛ ka dɔn furu ma sa mɔgɔkɔrɔba ma ka sɔn ne ma dɛ furusa min o bɛ ka ɲɛ kɛ. Ne bɛ fɛ k'a dɔn jɔyɔrɔ jumɛn de bɛ na ou bien nafa jumɛn de bɛ e la so in kɔnɔ e k'o fɔ ne ɲɛna. O fana ye jumɛn tuguni ka tɛmɛ a kɛra cogo di. a kɛra cogo di e tɛ na da k'o kuma fɔ e ni Ala cɛ e sɔnna k'u bɛ ka bɔ du kɔnɔ yan nɔ e balolen ɲɛna e yɛrɛ bɛ sɔn cogo jumɛn na Sinali b'o gɛn. hali o donna ne taara Sinali fɛ yen nin kuma la diɲɛ kuma jugu foyi tɛ yen nɔ Sinali ma mun dɔ fɔ ne ma diɲɛ nɛni foyi tɛ yen nɔ i t'i miiri min na a ma mun dɔ fɔ ne ma. e tɛ maloya k'o kuma fɔ Sinali ma m'o f'e ma a man ka e nɛni wa. est ce que e Sinali ka kuma mɛn fo k'a fɔ e de y'a furu ka na e de muso don e de b'a balo wa fo k'a fɔ ko ne bɛlɛ in tigɛ fa sisan Sinali kan k'o fɔ ne ma. Sinali ma m'o f'e ma e ye jɔn ye k'a man kan tɛ k'o fɔ e ma e kana a muso furu ka na o mais e tɛ Sinali ni musotigiya yɛrɛ cɛ wa ne yɛrɛ tɛ muso ninnu ye a ye nɛni walahi n'i sɔrɔ ka ya kun kan ka jana mini ɲɛ ka di ou bien e bolo k'e kɔrɔbayara Sinali ka nɛni de ma i t'i jɔ ka kelen f'i ye a la ye i jɔ ne ka kelen f'i ɲɛna koyi e bɛ ka Sinali filɛ kɛnɛmamɔgɔ de kɛnɛmamɔgɔ tɛ dɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ an balima de don wa Sinali yɛrɛ t'e kɔrɔ yɛrɛ ye bilen nin m'an fa jɔyɔrɔ de la i tulo b'a la donc ni Sinali ma min don e kan k'o e yɛrɛ de kan ka nin ko yɛrɛ man ka tɛ ka kɛ e balolen yɛrɛ to yan nɔ ne jiginni la dɛ. Fatimi i tɛ jɔ ka kuma kelen f'i ɲɛna n'i bɛ fɛ ka hadamaden dɛmɛ a kungo la n'a ma sɔn i ka dɛmɛ ma n'i insisté n'i ye min sɔrɔ ko la i ka ko n'i bolo. n'i ye min sɔrɔ ko la donc ni y'a faamu e bɛ fɛ k'a fɔ k'e ka ko de tɛ quoi i b'a dɔn k'e lakalakatɔ de ye wa walahi ne bɛ k'o de la e ye lakalakatɔ amalidɛmu de ye. Fatimi ne lakalakatɔ. kɔrɔkɛya t'o la dɛ bilahi ni ne ko k'e daji yɛrɛ bɛ bɔ a kana bali la Sinali filɛ k'a ka fɛɛrɛ de kɛ e la tantɔ mɔgɔ min bɛ fɛn min na sunkalo kɔnɔna na n'i y'o sɔrɔ sunkalo ma kɔnɔ kɔnɔna o tɛ Ala deli wa Sinali tun b'a muso gɛn yɔrɔ ɲini la a tɛ fɛ e da ka dɔ la parce que e dusu ka bon o de la a y'i nɛni ka nin kuma ninnu f'i ma e fɛnɛ dusubaya fɛ dɔrɔn i b'i ta e dusu fɛ e kan ka taa muso min fɛn ka na n'o ye e b'i ta e dusu fɛ k'a kɛ Sinali ko Sinali de y'a kɛ tantɔ. Sinali de kan ka anw gɛn ka bɔ nin ko la n'a fɔra ale yɛrɛ de ko ko kɛbaga ye. ni ale y'a kɛ cogo di. ni ale y'a kɛ mun na e tɛ hakili sɔrɔ ka taa muso nɔfɛ ka na mun na e t'o hakili sɔrɔ e tɛ jɔ wa n ka kelen f'i ɲɛna don min na Umaru ye ne gɛn ka na so kɔnɔ yan nɔ n yɛrɛ tun bɛ ɲini ka Sinali kɔli seere yan nɔ ko parce que ko o ma taa fɛngɛ Umaru kama e y'o kɛ jumɛn kama ko parce que k'i balimamuso de ye nin e m'o kɛ yan donc i b'a bi i kunna de ou bien fɛnɛ tagalen filɛ nin ye min tɛ bɛn i balimamuso ma kana to a ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ta la n jiginn'i la dɛ e man kan tɛ ka sɔn nin ka k'e balolen ɲɛna walahi. Fatimi n'i ka kuma bɛɛ faamu wa n yɛrɛ y'a ye i bɛ ni cɛn cɛ nka f'i ka dɔn k'a fɔ ne dusu de ne kɛ et puis n tɛ ne ka laɲini e yɛrɛ b'a dɔn Sinali ko ka di ne cogo min na kuma tɛ ko o kungo la ko ne tɛ se ka n da don ko la nka n bɛ layidu d'i ma n bɛ taa pube nɔfɛ f'u fɛ yen nɔ ka na n'a ye du in kɔnɔ na ka d'a kan ne tun tɛ fɛ ka kuma min fɔ ne ma fo ka taa fɔ n wolola ka n sa o ye nin kuma in de k'e jiginna ne la e min ye ne balimamuso kelen ne jiginna ne la ne b'a fɔ tuguni
Fatima. On ti do yɛrɛ dɔn komi i yɛrɛ ye n baga faga ka ban problème fosi t'a la i kana sɔn abada ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ka e sɔrɔ e yɛrɛ bɛ ka ɲinɛ min kɔ ne ko ne ni ɲɔgɔnna ye e sɔrɔ o la ye ni sinali ma cɛya jɔyɔrɔ fa o la a bɛ gɛlɛya de e tɛ na jigin a fɛnɛ na han e man kan tɛ ka sɔn nin ka k'e ɲɛna sa Fatima n'i ka kuma fɔ n'Ala sɔnna nin ko in bɛɛ bɛ ban sisan i sigi k'a lajɛ yɔrɔ min na mun kɛ o de ye ne ka laɲini ye walahi ne tun bɛ kɛlɛkɛ fari de kan ne nana to se sigilen sɔrɔ kasi la cogoya min na a ye min da ne kan walahi ala ni kira dɔrɔn de b'a dɔn ko Batɔma mun bɛ kasi la wa a ko sigilen bɛ kasi la escalier yɔrɔ la yan nɔ ne ko e yɛrɛ m'i miiri o la e m'i miiri yo e ye nin bɛɛ kɛ mais e m'i miiri tɔsi la yɔrɔ n kɔni bɛ min f'i ɲɛna kana dusu bila hakili ɲɛ layi i b'a dɔn dusu de b'i ka ko bɛɛ tiɲɛ kana sɔn abada dusu ka bɛn n'i hakili cɛ i ye n ka kuma faamu wa Fatima i ka kuma bɛ ɲɛ i y'a fɔ cogo min na n'Ala sɔnna bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ problème t'a la ne bɛ na fɔlɔ cɛ i cɛ bɛ yen baasi foyi t'a la kalabanci de mɔgɔw bolo walayi Ala e kɔrɔkɛ n'a muso ka u ka ko bɛ bolo jumɛn de kan sa ni min tɛ ka fara a kan foyi de tɛ ka bɔ a la ne taara kuma sinali fɛ ka dɛsɛ sinali m'a to ne t'a la siɲɛ joli a tɛ ka to n t'a la n taara pube fɛnɛ fɛ yen nɔ ka sigi k'o deli k'a deli cogo sugu bɛɛ la ni n tɛ ɲini k'a ɲɔnyira ye pube m'a to ne t'a la pube tilala ka min kɛ ka tila ka ne gɛn ka bɔ a ka so tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ne yɛrɛ sɛgɛnna ne t'a dɔn ne bɛna fɛn o fɛn kɛ k'e gɛn wa gɛn dama fo ka wuli su ne la o kɔrɔ b'a yɛrɛ san ko in bɛ ka gɛlɛya halisa ka se a dan na ne bɛ mun fɔ e ɲɛna halisa i dusu ma jɔ tigɛ dɛ dusu yɛrɛ la i sinali mankan tɛ ka ban e bolo a kɛ togo suguya bɛɛ la pour que sinali ka se ka sɔn e bolo e balimakɛ de don ko mana gɛlɛya togo togo balimakɛ b'a balimamuso lamɛn awɔ n'a y'a sɔrɔ a bɛ ten tɔ de ko balimakɛ b'a balimamuso lamɛn o b'a yira ko ne balima tɛ sinali ye o la sinali tun ka miiri o yɔrɔnin na k'a balimamuso de ye ne k'a to ne ta la n'a m'o kɛ o ayi e bɛ ka ko in kɛ ni dusu ye ko ni dusu tɛ ɲɛ koyi a ka di ne ye halisa tuguni segin i ka taa sinali fɛ yen nɔ i ka taa kuma n'a ye a mana kɛ togo togo a bɛ sɔn a ma sin t'a la est-ce que e bɛ k'a faamu ne bɛ ka min f'i ɲɛna e bɛ ka ɲinɛ fɛn kelen kɔ fɛn in a ɲɛna o a tiɲɛna o a tɛ taa k'e bolo dan Ouais, sois là. Abedi. Non, laisse-y, voilà. Ouais, ça va, alhamdoulilah. Non, pas chouette. Bah. Tiens, regarde, pour moi, ça veut que tu comment Mila? Non, pas chouette. Eh, tu vois, c'est à yo. Et quand tu as black, quand tu es yéblé, fouille. C'est pas de ma faute. Je regarde, j'ai des mecs. Mais avec quelqu'un qui est à Kalamawa. Eh, ouais. Derrière. Et de ça. Là, il faut que si on a une dame sur la télé. Beka kuma fait qu'à décès. A ti mɔgɔ si de lamɛn ne yɛrɛ kuma la fɛ a ma ne lamɛn aw min y'a balima ye aw kuma la fɛ ka dɛsɛ a ma mɔgɔ si yɛrɛ de lamɛn e b'a fɛ ne k'a tugu o nɔfɛ mun na Sumela ne b'a dɔn sa e filɛ nin yɔrɔ min na sa i kan ka dimi wa diminen ye dimi kun na an b'o dɔn e de kan ka wuli ka jɔ caya ko in na walasa ko in ka se ka ɲɛ ne miirila o bɛɛ de la e bɛ k'o fɛn fɛn fɔ kɛ ne miirila nin bɛɛ de la hali den yɛrɛ kama ne kana kɛ sinali ninnu yɛrɛ kama sa den min bɛ yen nɔ dɛ n'o tɛ ka se ka lafiya ne bɛ ka nin bɛɛ kɛ o de kama mais que faire n'a sɔrɔ cɛsiri juru bɛ e la siɲɛ kelen mi deli dɔ fara kan halisa wuli i ka taa kuma ni sinali a tɛna ban nin wagati la sinali mago bɛ mɔgɔ kelen ka kumakan na o ye e de n'i y'a deli cogo cogo a ka ca ala fɛ a bɛna sɔn an bɛ dɔw de kɛ ko in ala k'a furakɛ jisu ma Nina n'i ya kuma faamu sinon tiɲɛ yɛrɛ ne yɛrɛ tun bɛ ɲini ka décourager dɛ Fatima ni ne cɛsirilen ko in na dɔ wɛrɛ tɛ koyi e ni ne ka kɛlɛ la e balimaw ye wuli ka jɔ min kɛ k'u cɛsiri cogo min na ala dɔrɔn de b'a dɔn o kama e yɛrɛ kan ka wuli
k'i cɛsiri walasa muso in ka se ka sigi ka na sigi i kɔrɔkɛ kunna. I y'a faamu? Min fɛ i ka togo suguya bɛɛ kɛ, i ka fɛn sugu bɛɛ kɛ walasa muso in ka se ka sigi ka na ka sigi i kɔrɔkɛ kunna. O de kɔni o de ka di ne ye. O bɛ diya n ye fɛnɛ. Problème t'a la. N y'a faamu. I ko ten. Ne mana kungo sɔrɔ ni Sinali kumana ne fɛ ne b'a lamɛn wa ne b'a to a ta la. Mun b'a bali k'ale lamɛn? N ka cɛ n'i ye référé o kan dɔrɔn ko bɛɛ de bɛ tiɲɛ. Mɔgɔw ka faamuyali kɛcogo tɛ kelen o. E yɛrɛ kan ka Sinali dɔn ka tɛmɛ hali ne kan. Ka d'a kan ani e ye mun kɛ ani ne m'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. E de y'a teri ye su ni tile. A bɛ mun fɔ e a t'o fɔ ne ye. Donc moi je pense que e kan ka jogo dɔn ka tɛmɛ ne kan. O de y'a to ne ye Sinali ye k'a to yen pewu. Parce que ni mɔgɔw y'an ye ɲɔgɔn nɔfɛ u bɛna fɔ k'an bɛɛ jogo de ye kelen. Ne t'a fɛ ne tɔgɔ de ka tiɲɛ ka sababuya k'a ye. Soumaïla dɛ e delilen yɛrɛ don kana na ko in ta dusu ye sa. E mana ko in ta ni dusu ye solution jumɛn bɛ sɔrɔ a la? E yɛrɛ k'i sigi k'i miiri dɔrɔn n'a sɔrɔ a bɛ bɛn ou n'a tɛ bɛn. A mana kɛ cogo o cogo an ye e dɔ de wa e fɛnɛ y'anw dɔ de. Tari ne nkalon tigɛ. O ye tiɲɛ ye. Non. Nka Sinali ye mɔgɔlankolon de ye wa ne ni mɔgɔlankolon tɛ se ka jɛ kɛ dɛ. N b'o fana f'i ye. Cɛ e delila sa ne bɔra i filɛ nin yɔrɔ min na i dusu de bɔlen don sinon i hakili bɛ baara kɛ o. Kan'i ta Sinali fɛ kan'i ta Sinali ka nin ko ninnu fɛ est ce que i ka kuma faamu to i ka so kɔnɔ de temps en temps i n'a fɔ fɔlɔ i tun b'a kɛ cogo min na. Comme i y'a fɔ tan tuma kelen kelen n bɛna to ka taa bɔ sokɔnɔla la. Cɛ ju kana kɛ kuma kelen kelen sa fɔlɔ la i tun bɛ na cogo min na dɛ ne bɛ fɛ ka kɛ so kɔnɔ ten de n'i ma fɛn fara kan i kana foyi bɔ a la. Layi i bonya bɛ n yɔrɔ nka ne tɛ se k'a kɛ i n'a fɔ fɔlɔ cogo min na ne tun bɛ taa Sinali de nɔfɛ so kɔnɔ n'a ma ɲɛ a ye sara kolon ta ne bɛ se ka taa foli la tuma kelen kelen mais ne tɛ se ka taa don bɛɛ dɛ. Ok Soumaïla problème foyi t'a la n tɛna nin jagoya kɛ don o don nka j'espère que i bɛ to ka na ye i bɛna to ka ye. Problème foyi t'a la n y'a mɛn. Problème foyi t'a la oui. Mais comme n bɛ ka taa ci la dugumala fɛ. N segintɔ la n bɛ segin so kɔnɔ an bɛ baro dɔɔni kɛ. D'accord problème foyi t'a la cɛ o bɛ sɔn ka diya n ye trop an bɛna taa so la ok. Oui. Hey, Fatoumata. Oui. Ça va? Ça va. Ko bɛ cogo di? Ko tɛ cogo la. Ko ni baasi t'i la? Baasi foyi t'i la. Alhamdulilayi. I yɛrɛ dun? Alhamdulilayi. Baasi tɛ mun? Mais n bɛ Ala tanu. I cɛ dun? A bɛ yen baasi foyi t'a la. I yɛrɛ i tɛ sigi dɛ. A bɛ kɛ cogo di? Kow ka ca o. Cɛbakɔrɔ ni sigi man kan. Baasi tɛ. O don ne fɔra i kɔ yan nɔ. Nka ni nana ne ye fɛn dɔ ye yan a ma bɛn ne ma dɛ. A dira n'a yɛrɛ de fo ka taa fɔ ka dira na wa ye n tɔɔrɔ dɛ. O ye mun fɛn? Ne nana sɔrɔ Batosi de sigilen bɛ kasi la yan nɔ k'ale ba tagara. Ne fa i tɛ sabali i miiri dɔɔni quoi e yɛrɛ ni Ala cɛla denmisɛnnin fitinin de kun sigilen bɛ kasi la k'ale fa n'a ba fara la aw bɛ fɛ k'a traumatiser de wa ou a bɛ fɛ k'a bila yɔliyɔli de la han i t'i miiri k'i bolo da i kunna dɔɔni. Tiɲɛna depuis ne ye tɔ si ye kasi la a ma bɛn ne ma o de kama n ko n bɛ segin ka na ka na kuma i fɛ. N y'i ka kuma faamu nka f'i k'a dɔn k'a fɔ ko ne ye n ka décision ta ka ban koyi pupe sen tɛ don nin du in kɔnɔ yan e n ka kuma faamu wa n y'a f'i ɲɛna ko n bɛ muso kura ko min na n yɛrɛ bɛna a présenter la mɔgɔ ɲɛnɛma ba a fana tɔgɔ de ko Fatumata o t'i tɔgɔma ye wa. N tɔgɔ bila ka bi da dɛ fɛn min ye bolo ko mugu de don ne t'a dɔn ko kolokari de walahi ne ka ne ye min fɔ e ɲɛna yɔrɔ a donna e tulo nin fɛ ka bɔ yan yɔrɔ fɛ i tɛ min kalama i tulo dayɛlɛ ka lamɛn ne tun bolo ko mugu de don ne t'a dɔn ko kolokari don a bila i kunna ko pube bɛ don du in kɔnɔ wa i bɛ ka muso filanan ko kuma min fɔ Ala ka n'i ci tile kelen i k'a fɔ k'i bɛ taa ni muso ye k'i bɛ taa yira ne minɛ walahi i b'a fɔ k'a sɔrɔ Fatumata n b'a bɔ Fatumata la. N dɔgɔ e de ma pube furu ka di ne ma. Bien i bɛ o min yɛrɛ fɔ kɛ e ta tɛ pube ye koyi
i b'a bila i kunna yɛrɛ e yɛrɛ ta tɛ poupée parce que don min an bɛ taa poupée minɛ ka na n'a ye poupée dira anw de ma k'an k'a don an sogo n'an golo cɛ e yɛrɛ ta tɛ yɛrɛ ne bɛ ka n ka kuma sara e la furu la walahi ne taa poupée nɔfɛ ka na. ok baasi tɛ. awɔ. taa nɔfɛ i ka na a ne tɛna na si o wa ne muso tɛ bi n muso tɛ sini n'a ka di a bila so dɔ kɔnɔ yan ne ka foyi t'a la ne ka muso kura ko ne b'o o de la poupée ko filɛ Fatumata n bɛ k'i gasi sigi ka d'a kɛ n balimamuso ye n tɛ fɛ ka kuma bɛ kuma na n tɛ fɛ k'a fɔ i ma quoi nka i bɛ k'a tɛmɛ a dan kan awɔ. stop i da di e m'a fɔ kaba ko ne de ye balimamuso ya ne de bɛ k'a tɛmɛ a dan kan au contraire e de bɛ k'a tɛmɛ a dan kan bon i b'a bila i kunna ni heure min bɔlen kɔ a la nin ye ne tatɔ de ye wa n bɛ segin ka na ni poupée ye yan nɔ n'i ko poupée tɛ don du in kɔnɔ yan fo n'a sɔrɔ ko balimaya tɛ tiɲɛ de ni balimaya ye tiɲɛ ko sen jɛlen don bolo jɛlen don ne ka ni poupée ye yan nɔ e k'a fɔ ne ma ko poupée tɛ don du in kɔnɔ yara biyama n kɔrɔ i bɛ fɛn min ɲini na diɲɛ in kɔnɔna na i bɛ fɛn o fɛn ye diɲɛ sosigi in kɔnɔna na ala kana nɔgɔya ye balimaya kɔnɔna na ala kana nɔgɔya ye wa i bɛ ka muso ko min fɛnɛ fɛ walahi ni poupée ma don n'i ko i bɛ muso wɛrɛ ta yara biyama muso in a k'i sigi f'i sentigɛ kɔnɔ bilahi an tɛmɛna yen kan n tatɔla lajɛ ne segin ka na ni poupée ni e k'a fɔ dɔrɔn ko poupée tɛ don fo n'a sɔrɔ o balimaya tɛ tiɲɛ de a ma ban dɛ i ye kuma min fɔ Layi ma i k'o fɛnɛ bila i kunna n bɛ tila ka n'o fɛnɛ kuma la. Uncle, poupée, hey, ne nana de kama. Don so kɔnɔ k'i ka minɛnw cɛ an ka taa. Ne ko ne ye kuma min f'i ɲɛna o don o a don n'i yɛlɛ fɛ ka na bɔ n'i yɛ ye. Tiɲɛ tɛ i t'i jɔ n ka kelen f'i ɲɛna. I ye manamanakan minnu fɔ ne ma yan nɔ o don i bolo ko ne nana o kuma de la yan bi yan. Ne ma n'o kuma la dɛ. Ne ko poupée aw t'aw miiri dɔɔni da. Aw bolo k'aw bɛna sigi aw ka nin na de ya. O b'a bolo ko furu ye tile kelen ko de ko ni sɛgɛnna k'i bɛ dulokiba bɔ k'a da o tɛ koyi e ni sinali ta in na an t'an sigi o la bilen koyi don so kɔnɔ k'i ka minɛnw cɛ an ka taga et puis ni mɔn tɛ don nun ni mɔn tɛ don i bɛna an cɛ de ka don nin ye diyagoya ni fin ne kɔ tɛ ka don i la koyi ne ko e ɲinɛna don min na e kun bɛ ko ka di an balimamuso ma e ɲinɛna o don quoi e ye kasi minnu kɛ o tuma o kasi tun ye jumɛn ye n'an f'i ka kasi de tun y'o ye wa i bila i ka dilanni de kɛ de ma bila i ka farali kɛ de i tulo b'a la. Fatimine i bɛ don poupée i bɛ wuli i bɛ don so kɔnɔ i bɛ t'i ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa e tɛ ka miiri den na dɛ den min bɛ ni ɲɔgɔn cɛ aw tɛ ka miiri o la n'a sɔrɔ e kɔrɔkɛ tun y'a miiri o den na de a tun tɛ ne gɛn ka ne ne ko ni Sinali ma min dɔn mun na e t'o dɔn ni Sinali ma min dɔn e tɛ se k'o dɔn aw bolo k'an b'an sigi aw ka mɔgɔlankolonya in de la i dun bɛ taa dɛ i bɛ taa bi wa ne kɔ tɛ ka don i la wuli i ka don so kɔnɔ i ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan an ka taga n kɔ tɛ ka don i la dɛ i ma wuli a. Fatimine kana na mɔgɔ bila ko la ka sɔrɔ ko man di mɔgɔ ye sa. n tɛ segin a kan tugun dɛ i tulo b'a la. ayi. wuli ka bi kɔni. a bɛ fɛ ka ne bugɔ de ya. n'i y'a kɛ fɛn o fɛn. ka na fɔ aw fɛ yen k'i bɛ na. aw fɛ yen yan t'aw fɛ yen yɛrɛ yan t'aw fɛ yen yɛrɛ n'a ganni kɔrɔ i bɛ boli ka na dɛ sinon yan t'aw fɛ yen dɛ i b'i fɛ yen yɔrɔ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. i tulo b'a la. kɔfɛ n b'a lajɛ ni jamais de la vie wuli ka don so kɔnɔ i ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ne bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. walayi bilayi ne ta t'o la ten mun y'aw jaabi a y'o k'aw ka du la n'i ye ne bɔ to an ka du da fɛ yan fo su. ne t'i ka molobaliya la ko i tulo b'a la ne ko e bolo k'aw fila de furu in dilan n'a y'a sɔrɔ k'aw fila de tun ye furu in dilan kɛ anw da tun tɛ don a la koyi aw fila ma furu in dilanna kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ de aw ka kabila n'anw ka kabila i tulo b'a la. n'aw tun y'o dɔn kɛ aw tun tɛ ne e kɔrɔkɛ tun tɛ ne gɛn i b'a fɔ wulu. ne ka sira fosi t'o la i dun bɛ taga bi dɛ hali ni ne bɛ mɔgɔ de ɲini ka e fara ne kan k'i fo ka taa fan fɛ yen poupée ne b'o kɛ bi a tɛ ne ka don a wuli i ka don bɛ fula tɛ wuli a. cɛ ma ne dɔn. e de ko don wuli ka don so kɔnɔ. wɔn tɛ don nɛnɛ ma mun de bɛ wɔn tɛ taa. kana tun ka bila wari. o ma ni ne tɛ e kɔrɔkɛ tɛ muso wɛrɛ sɔrɔ wɔn tɛ taa o ma mun de. ne ka sira fosi t'o ko la ne ko e t'a di wuli i ka don so kɔnɔ i ka minɛn fara ɲɔgɔn kan dɛ ne b'o dɔrɔn de kɔ ne tɛ ko wɛrɛ kɔ koyi.
n'a ka di ni sera ile bɛ se ka fɛn fɛn kɛ i k'o kɛ yen nɔ ne mago bɛ min na sa i ka don so kɔnɔ de i ka minɛnw can ka taa wuli. ne dun ta tɔ la tɛ n tɛ taa bi wa n tɛ taa sini. Tobe i bɛ fɛ ka min kɛ de n kɔnɔ sisan n gabakuru bɛ sɔrɔ k'i fɛngɛ n'o ye kɛ. kɔni ne ka ne bila ko de la ko n man ɲi. mɔgɔ lankolon aw bolo k'an bɛna an sigi aw ta in na de yan. Ani tile. Sinon, d'accord. On va y aller au Mbani. Toubé. Non, mais non, il y a failli ni chef. Et puis il joue qu'elle fait. Attends bien. Ouais, ya fomu. Sinan. Mimi nikapenda kanya. Ne mame. Efenesa. Ouais, ki ya fomu mu ra nyona wala tege fili. Ne ya fala ni ma. Ne ya fala ni ma. Idan mu da ni. Ifene iga sabadle. Yama. Nente la bisabi. Niari walima kamen kulola kiye kubeki ukoro ni jira ko balmayara wani banon so ya yi